بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما ما شريفلا تيفي لجبه وأموفو نسلامك فولي نو إلك كيشنا كهنا كبركة عمل الله تعالى دلي على كوكا أني أو بلا جلنا بو أنسكنا كنا يونسو أنجا جمكان حكم كنا لا نو دين بارو مي جمكان نبي وليك سكراموما أنيك كرامو بسم الله ولا سك بارو كني ويا دين كنا فنونا bi an keleme ka anga almami ananga wajulu kela ani groupement de leaders spirituels musulmans di Mali cebado bismillah anga kenen kono no al imam Cheickna DIAWARA nale to fa jamana kono an jamana ko ka madugulinte mate mi megira mara tuguni almami do juma misri la bananga bugula groupement de leaders spirituels ina fanya fotumna o mabado an karamo asida Sherif Usman Madan Haidara ka faraka o tirido o kadana ya mo ba fanado anale binda jeka boroke bi ngayana anga do anga boro kono أمي أنكر مو بسم الله كفاية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. شيخنا يفول يوم كفيكي ولين أنا ويلي جابي لله كلامي ني أنتم ما كنا نوير جابا كلامي ننفلو وباين رولا وكلو بلي أنكم أنا أوف سماتياكا كلامي فنا نان كوندو تفلي أكلا ولا نندو نالا كمان شعبان كلامه فما سمعلو ما كنا وفنا كلو بويالينو سوني an kumina la belebele reka no sungalo nga yana anga se sungalo ma konere kalo jumelo ani fusamati jumelo biala bismillah wassalatu ala rasulillah na'am rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli allahumma amin ikhwani aiza assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullah ustaz kan amma an lajiri kira be fonu wakati na ka ɲini ala fɛ an ka jamana ala ka sumaya ka barika don an ka sigila salli ala rasul i filɛ ka ɲininkali min kɛ sisan sungaloma kɔnɔ kan sungaloma kɔnɔ ye kalo belebele don ala bolo an ka groupement de leaders spirituels musulmans a mago bɛ fɛnba min na o de ye nin ye fusamandiya bɛ kalo minnu na ani adamaden minnu ka kan ka bonya ani don minnu ka kan ka bonya k'u ka hakɛw di u ma an da ka se o kumaw ma k'o fɔ groupement yɛrɛ sigi kunba ye nin i da donna kalo min na sisan n'o ye sungaloma kɔnɔ ye arabuw k'a ma ko shaaban n'i y'a mɛn ko shaaban o kɔrɔ de ye ko camanba donc yatashaabu fihi alkhairat shaaban ye nin de kalo do kalo min ni hɛrɛw bɛ caya kɔnɔ kosɛbɛ bonyaw bɛ caya kɔnɔna la kosɛbɛ o sungaloma kɔnɔ kelen min filɛ nin ye ala kira jarabi de don sallallahu alaihi wasallam o de kama kira yɛrɛ y'a kanu ka tila k'a ɲini a mantonw fɛ olu ka sungaloma kɔnɔ u k'a kanu u k'a bonya kelen filanan n'i ye mɔgɔ minnu ye k'a lagosi i bɛ olu to yen haza mablaguhu fil ilmi o ye ale ka dɔnni dan ye mais ala kɔni b'a fɔ an ye alikuranɛ kɔnɔ wahsinu inna allaha yuhibbul muhsinina ko an ka ɲuman kɛ ala bɛ ɲumankɛlaw de fɛ o kɔrɔ ye an ka baara ɲuman kɛ ala bɛ baara ɲumankɛlaw de fɛ sungaloma kɔnɔ i bɛ alabato minnu kɛ a kɔnɔna la olu bɛɛ lajɛlen ye ɲuman de ye a kelen tɛ pɛridi fiyewu wa qulu linnasi husnan ala ko tɛ kuranɛ kɔnɔ a ye kuma ɲuman fɔ adamadenw ye a kumana kumakolon fɔ adamadenw ye o kɔrɔ ye a ye adamadenw su ka kɛ ɲuman kan aw kana adamadenw su ka kɛ juguman kan bon nin de ka gɛlɛn silamɛya yɛrɛ kɔnɔna la ka adamadenw su ka kɛ ɲuman kan sungaloma kɔnɔ kalo belebele don i n'a fɔ alakira b'a fɔ an ɲɛna cogoya min na sallallahu alaihi wasallam a ko rajab shahrullah wa sha'ban shahri wa ramadan shahru ummati yayi a ko rajaba ye ala ka kalo ye o ye kalo belebele ye sungaloma kɔnɔ o ye ne alakira muhamadu ka kalo ye nga sungalo o ye ne mantonw ka kalo de ye bon sisan alakira alayhi salatu wasalam mun y'a to a jarabira sungaloma kɔnɔ na kɔrɔ de b'a la a ko n'i ye jateminɛ kɛ i bɛna ye
rajaba o ye kalo bilibili ye sunkalo o ye kalo bilibili ye olu fila ni ɲɔgɔn cɛ kalo min bɛ yen nɔ o kalo in bɛ nɛɛma ta a fila bɛɛ la a bɛ dɔ ta sunkalo makɔnɔ ka a bɛ dɔ ta sunkalo ka bonya na a bɛ dɔ ta arajaba ka bonya na donc n'i y'o bonya fila fara ɲɔgɔn kan o ye bonya belebele ye alakira yɛrɛ y'o kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin a mantow ma o de la an b'a dɔn k'a fɔ sunkalo makɔnɔ fɛn don fɛn min ni maaw ka kan k'a dɔn kelen filanan a ko n'i ma sunkalo makɔnɔ dɔn hɛrɛ caman de bɛ na a kɔnɔna la alakira bɛ ka nin fɔ tan sallallahu alaihi wasallam filanan baraka caman bɛ jigin a kɔnɔ sabanan jurumu yafa o kalo don naaninan ko ka sɔli caman kɛ alakira k'a kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam k'o ye wajibi ye ko o de kosɔn alakira b'a fɔ an ɲɛna sallallahu alaihi wasallam ko an k'an farikolo sanuya ka bɔ an jurumu na yani sunkalo makɔnɔ kɔnɔ yani sunkalo cɛ donc sunkalo makɔnɔ min bɛ kɛ i bɛ sun minnu k'a kɔnɔ i bɛ nafila minnu kɛ a kɔnɔna la o b'i jurumu bɛɛ lajɛlen yafa yani sunkalo cɛ ni sunkalo sera o la dɔrɔn o y'a sɔrɔ i jurumu bɛɛ lajɛlen yafara pewu e kɔni ta ye parili de ye dɔrɔn jɔsili k'i pari dɔrɔn k'i kasa ja a b'i n'a fɔ ni adamaden y'a ko k'a jɛ sisan i bɛna serviette ta i kora k'i jɛ o ye sunkalo makɔnɔ ye ka serviette ta k'i yɛrɛ nettoyer k'i jɛ ka fini ɲumanw don la k'i pɛrɛ k'i kasa ja o ye sunkalo ye o kosɔn n'i y'a jateminɛ alakira sallallahu alaihi wasallam ale ko a karila masa min y'ale alakira ci ka kɛ nabi ɲuman ye ko jɔn si tɛ yen n'i ye sɔli kɛ ale alakira muhamadu ka sallallahu alaihi wasallam sunkalo makɔnɔ kɔnɔna la nabi ɲuman 224 ko fo ala k'o bɛɛ lajɛlen ka baraji hakɛ baraji d'i ma kelen kira 313 ale alakira yɛrɛ b'a la olu ka alabato baraji ala b'o dafalen di i ma mɛlɛkɛ minnu bɛ ala bolo sankolo kɔnɔ dugumakolo kɔnɔ fan o fan n'a fɔra ko mɛlɛkɛ kɔni don n'o bɛ ka alabato o ka alabato baraji hakɛ ala b'o di ma madama i bɛ ka salatu kɛ alakira ka sunkalo makɔnɔ kɔnɔ ka d'a ka sunkalo makɔnɔ ye alakira ka kalo ye sallallahu alaihi wasallam donc nin m'a yira i la k'a fɔ kabini sunkalo makɔnɔ kalo mana jɔ ka ban a bɛ ɲini fɛ sa i ka salatu caya alakira kan salatu min ka nɔgɔ i ma n'a y'i jɔ allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammadin wa sallim n'a y'i jɔ allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa e yɛrɛ b'a dɔn salatu min ka nɔgɔ i ma i k'i jija don o don i bɛ se k'o hakɛ min kɛ a kɛra siɲɛ 3 ye o a kɛra siɲɛ 10 ye o a kɛra siɲɛ 1000 ye o i bɛ se ka salatu min kɔni kɛ kira kan fo ka taa fɔ kalo kɔni sara i k'i jija i k'o salatu caya n'i y'o salatu caya dɔrɔn bonya min filɛ nin ye ala b'a bɛɛ lajɛlen d'i ma o t'a bannen ye dɛ maa ɲuman o maa ɲuman k'a ta alakira la sallallahu alaihi wasallam ka taa bila an fa adama na ka taa bila adamaden laban na min ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah ko o ye alabato fɛn fɛn kɛ ala b'olu bɛɛ lajɛlen ka baraji dafalen ta k'a d'i ma ka sɔrɔ a ma fɛn bɔ olu ka baraji la mɔgɔ minnu bɛ salatu kɛ alakira kan ala de ko ten inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ale ala n'a ka mɛlɛkɛw olu bɛ sɔli kɛ alakira kan fɔlɔ aw maa minnu limananen bɛ ni ala ye aw yɛrɛ k'a kɛ alakira kan k'a caya o ye don o don ye mais n'i ye a don sunkalo makɔnɔ kɔnɔ o ye fɛn wɛrɛ faralen a kan tuguni o de la a bɛ ɲini an fɛ an k'an timinadiya sunkalo makɔnɔ an k'a bonya an ka kobaw kɛ a kɔnɔna la alakira nana n'a ye sallallahu alaihi wasallam a ko shaban junnatun minan nar wa man arada an yalqani falyasumhu walau bi salasati ayyamin a ko sunkalo makɔnɔ min filɛ nin ye karangaba de don adamaden ni janimɛ cɛ ni maa min b'a fɛ k'ale kunbɛ ɲɔgɔn ya alikiyama jɔ don i n'a ka ɲɔgɔn ye aw k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma aw ka ɲɔgɔn sunbu aw ka ɲɔgɔn embrasser a k'a bolo fa alikawusara kɔji la k'o d'i ma i k'a min verre la a bolo la wali kɛlen i k'i disi da ale disi da alikiyama yanni i ka don i ka arijinɛ kɔnɔ ko ni sunkalo makɔnɔ jɔra hali n'a kɛra tile 3 ye i k'i gɛlɛya k'o sun tile 3 dɔrɔn
sungolo makono wo sungolo makono che wo che muso wo muso ne islamé ni ba ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah ni be kile saba sun akonna la ikado la hala jodo itido arjine kono fiu fiki bari alakara sallallahu alaihi wasallam ka amra se ka sumbu aka tege dima katible ka arjine sodala ikado wa ma zalika ala allah bi azizin ninte ko bayre ala bolo ninte ko baye ala kala bolo sallallahu alaihi wasallam parce que ala kala bi jarabila sungolo makono na ko ala sungolo makono adinema neni manto anga je ka bara nyon fe akake hine ni lafiya kadi ne muhammadu mantuma amba nyine ala fe ala ka no wani o koso ala kala sallallahu alaihi wasallam ayan shu kan sungolo makono bunya ni munye bisawmi ni sun caman keli ani alqur'ane kalani ani shufe nafla imaye amba aishatu radiyallahu anha amba aishatu ko ako alima alakrai sallallahu alaihi wasallam ka kaloshi sun ka dafa funa kira sungaloyi nga makalo shiye ko alakira suna akonna la ka caya katima sungalo makono ka na ku sungolo makono suni damine na ya suni damine ka sun ka ku meke olu nyana ka te suna kari yele ka fiu ka be continue fokata laba wati be ke dro abajo na ya jola wa ko ko na sunne abetla ka lamina tuni fokata to dafa Allahu akbar amba aisha to kote ko ku ala kira jugoyi sungolo makono na o ede ko kebe ala kira fe ede ko be fe ka ala kira ki galla digili fenye ne be fe ka ala kira ki galla digili fenye wani ne kungadi ala kira muhammadu sallallahu alaihi wasallam yala ere bina sega ni ka sungolo makono ko na lawa ni du sera ka ke sungolo makono konna la ikado iye ala kira la digi ikira ala kira fe sallallahu alaihi wasallam o kuma na koso abika ni nyefanyana ko sungolo makono min flaniye kalo bilibili do ala kira ya anya marani femunye adoyi nunye anga sarakatu chamambo akonala anga alqur'ane kala akonala kachaya otabane anga shufe nafla uke akono kachaya ina fa Anas ibn Malik radiyallahu anhu aleko kana ashabu nabiy sallallahu alayhi wasallam idha nazaru ila hilal shaban ukibu ala almasahif wa yaqra'unaha wa akhraj almuslimuna zakata amwalihim liyataqawwa biha ad-du'afa wal masakin ala siyam shahr ramadan Allahu akbar. Javi. Ya alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam inyebe aka sahabaula ukume minke ko ni sungolo makono kalo kunjora nu bora ka kalo laje nu ye kalo bole ko alhamdulillah rabbil alamin ukabara folo be jike jumay ubeta alqur'ane dayalali damine ube alqur'ane kalani damine fokata fo sungolo sira ka continuer fokata se salinchini kaluma donc ja alqur'ane kalamunu namba ke sungolo konala nambe tafsiru ka konala jabi damine kabini sungolo makono de la mais on be min dodro ode sungolo tay mais akakanga damine kabini sungolo makono de la donc sisa ni kakanga on kalan fendo la kalan ye jumenye ika jatemine ni sungolo makono sera kabi wajibiya anka kuma ina bede mawuma ni alqur'ani bi wulu ko sokono hal naso be sika al-fatiha drompe de kala ala ika alqur'ani daile bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin faqata bila wala dhalina amina qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa alqur'ani kalan kaddan yoro mina hal naso kala sura sa sura nani katuka qur'ani daile dongo do kalaje mo mi ba alqur'ani ta kamni bakara kana fu nasi ala bo baraji hake dafalin dima ala kira muhammadu sallallahu alaihi wasallam kanu kama ni nya famu sa ama wote ka ko nye karamo baye wala nye qur'ane durusi wala meseka qur'ane bekala ibe hake min don voilà suran fla saba min bibulu don na temeka ni to kala très bien qur'ane dale ka laye ka kala enemi a bekala abela jeli kilini Allahu akbar islamiyya kalida Allahu akbar islamiyya kalida dinere mo be mina fle naam chama bayin kute mais bi se ka minke bi se ka fitini minke ka dumi o kane ala mago be nindila Allahu akbar o ko so ala kala ka sahabaw munun tumise ka hijibu kelin kala ubo kala munun bi se ka hijibu tan kala munun bi se ka biworo be kala ise ko damaira ni ya kala ngoni ndi biworo tiki be kelin Allahu akbar innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa ma wa ma be ibe femin ngania o de biye Allahu akbar
donc aba ni ala fa famille ko nyuma ala ka dama aflana mi yeba do ni sungolo mo kono kun jora kaba ala kala muhammad aka sahaba do kumbe munu yo wartigi bawye olu kumbuka jakabo sungolo mo kono de la Allahu akbar muna ube jakabo sungolo mo kono la silame fanta munumbe silame mo la fule munumbe sungolo binase ube ka hami ube ka joro barsana silame do fana be no olu keleme ka ihtikaru ye jumeye olu fana keleme ka minan do sa danogona kata ubla magaze kono ka daso fo sungolo kase ube so kana ni geleya ye ka di adamadewma donc maintenant sisa ala kira ka sahabaw olu ye sira min yira awna ko ni sungolo ma kono sera olu bu ka jakaw bo ka di fantaw ma la fulew ma deselew ma olu ka se ku ka sungolo nyesigini aye u ka fanga soro na ye u ka suntiga soro na ye u ka suna kari soro na ye o koro di u ka suguri soro na ye kasi wa sum préparer kasi ku ka sum préparer nay donc al ni sanin chinin sera iba soro u ka musaka ye minye ani demsanu ka musaka ye minye ani muso ka musaka ye minye olu bise ku bela jele mbo ndoya la silame nyuma mbolo munu nya fo ala ye ka ke ala ye ka to ala ye ka kari ka do ka fo sungalo ye geleya ye fantamu parce que fo imano ni mina so fitini mimbo ni sungalo sera do be faraka sikatala Ingebala donc ni kunye ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kunye aka sahaba ka baray ni sungolo mo kono seda ni kunye ga tabulu ni mani donc abini ni anfe angan timinandia sungolo ma kono mana joka ba angan jija nga sufe na flaw chaya duwa jadi kalo dedo sufe na flaw la ilaha illallah muhammadur rasulullah hal na kira joko fla doron pe sungolo ma kono shu iko di alama ki ka hamidi alama ala badla Allahu akbar jango shu ni ye sufena fla di alama sungolo ma kono konnala hal na kera joko fly ni yo di alama ni tlala e ka fo ban ya allah ya halim ya allah ya halim ya allah ya halim ala munyu masa ala munyu masa ebe ko fot manamina she bi woron woro dron o yi wasake ebe ko fot manamina ala bi flena ka hinenye barabana apa melekau ay ken shere ni mi me kan wele ni wakati na sisa na yendeli fembe na mbabe kai ala ko kanyi oti soro kalo wala de fo sungalo makono adugu klafe naflaw ya allah ya halim ya allah ya halim nin kayinde naam interke nin kayin ko jugo donc a famiyal ko nyuma ala ka dinene aw bela jilema o koson sayidina ali karamallahu wajhahu naam ali kumana anyi sungalo makono kan ali ko kale ni mine ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ala kira muhammad ko ni mami sungalo makono alamsa folo soro ka do alamsa folo ko ni yo soro ko odo ko akira wajibi ala kan akido aka arjine kono alamsa folo ni yo soro ko sunkwa akira alama wajibi akido aka arjine kono la donc amman jija na alamsa folo sera ikasun wakila ka hadisa do fana be sallallahu alaihi wasallam ale kelime ka yira ana ka fo ni mami ali tile kelen soro sungalo makono la ka odo ala ba sabiku ki sam bakelen sun ale alaye min minenendo Allahu akbar naam donc anga tibinandia ni sungalo makono sera ni mbara munumbe ka fo anyine tantola anga ngele ya ka ke ante ni misala de ayi e malu فيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون alako anga barake ban nanye barake ali ala nyebala ala kira muhammadu nyebala mu'mini nyuma nyebe ala mais ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ako sungalo makono min fleni mo nyina nendo ako muna ukilime kuje yako barsana abe sungalo ni arajaba nyongoni nche uriko so mo nyina na ako ode kama ni sungalo makono sera ale ala kira muhammadu sallallahu alaihi wasallam ale ba sun kachaya aba sun kachaya muna wala sa ni ale ka bara ubeta ala fe o ka soro ale sunendo o kumana ala ba ale ka bara u fese abolo noyala ya famia sungolo makono e kalo difference mi mani kalo toche dan fala mi mani kalo toche iba so kalo toula kuma ina me ka famia de
alamsa wo alamsa anga baraw be yelen kata ala fi o ye alamsa wo alamsa wala kalo tola akonga ni sugolo makono jora dungu doni anga baraw be yelen kata ala fi ye nyuma minke abiyele ye juguma minke abiyele o ko so ala kira kuma sun ka caya aya ira an fana anga sun ka caya ni bi ka sun domi na ka caya iba so ni bi ka sun wakati mina ika juguma be doya donc ka juguma me doya e dunga bala be ka ile dungo do katadi donc ni bi hali ko ni be al ni ko kibina ko jugi bako me suna de ibe sabali ibo kobla donc maintenant di baro be ile oni o sumbi be ile o sumbe ke sababu ye juguma munu be ka olu bi juma fitini mun kera ki to sungoro o bolu bi nyumon bita Allahu akbar o différence de be sungolo makono ni kalo toche ya famia donc a famia ko nyuma halibi ala ka di nini aw bela jelema kele flana sungolo makono ko badama do ba kono anda bena se o do makanye fo ina fo al Hussein o bangera atle saba kono ala kira modi al Hussein o ye mi ngulu tike ka joli bo ala lara jodo ni Fatmatu Zahra be wuli o ya dama kuma wore ko sobe ni ala yi wati wore irana anda bina se oma la hawla wala quwwata illa billahi al Hussein ka bangeli ni ala sonama o be ke atli saba o ya atli saba o fana yi do jabi donyi o ye makari donyi o yi ni soja donyi al Hussein ka nali o ya atli saba bo atli tan durudun o ye dombaye naam atletan duru ye latigɛ don su ye o latigɛ don su ni y'o jate minɛ atletan duru su ala b'an ka ko bɛɛ lajɛlen latigɛ a kɔnɔna la Allahu akbar Seydina Ali ye kuma caman fɔ an ye o kan dɛ karamallahu wajihahu ale ko ni sunkalo kɔnɔ tile 15 su sera faqumu laylaha wa sumu naharaha a ko a don su n'a fɔra sini ye tile 15 su ye ko an ka nafila caman di ala ma a kɔnɔna la kelen filanan a dugusajɛ an ka sun ko ka d'a kan n'a fɔra ko sini ye sunkalomakɔnɔ tile 15 ye su in na fitiri mana sali ka ban ko ala b'a ka masaya yenge diɲɛ sanfara fɔlɔ kunna kuma in lamɛn dɛ m'a fɔ n ko ala bɛ jigin dɛ nga a b'a ka masaya yenge diɲɛ sanfara fɔlɔ kunna ko n'a y'a ka masaya yenge diɲɛ sanfara fɔlɔ kunna a bɛ weleli kɛ a bɛ mun fɔ maa bɛ yen min bɛ se ka ne ala deli n k'a tigi sɔn wa maa bɛ yen min bɛ se ka yafa ɲini ne ala fɛ n ka yafa tigi ma wa maa bɛ yen min bɛ se ka garijɛgɛ ɲini ne ala fɛ n k'a tigi sɔn wa n'i ye nin fɔ maliyɛn ye dɔrɔn ko garijɛgɛ dɔrɔn wa hakili bɛ taa miliyari caman na miliyari caman ko ala k'an sɔn miliyari la yala an garijɛgɛ bɛ dayɛlɛ o ye e yɛrɛ ka duwawu ye donc maa bɛ yen min bɛ se ka ne deli garijɛgɛ la wa n'a fɔra ko garijɛgɛ dɔrɔn hakili bɛ taa mun na fɔlɔ n'a sɔrɔ den t'i bolo a fɔ ala ye ala k'i sɔn den mais garijɛgɛ min ka fisa garijɛgɛ bɛɛ ye o ye limaniya ye ni ala y'i sɔn limaniya la silamɛya limaniya la dɔrɔn i tilala an karamɔgɔ e b'a dɔn an ka baara waati ko don tɛ kuma tigɛ i la nka ni ala sɔnna ma i ye min fɔ koba minnu kɛra a kɔnɔ a ka ca a bila belebele minnu ni da sera ma sisan o ye imam Hussein ka bangeli ye ni ala sɔnna waati sera an bɛna karamɔgɔ dɔ wele ka wala na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲini ka kuma Hussein yɛrɛ tɛ jɔn ye wa su 15 fana ni ala sɔnna an bɛna baro kɛrɛnkɛrɛnnen sini yɛrɛ ka mɔgɔw dakɔrɔbɔ k'u bila k'a yir'u la ko kalo in ye kaloba ye an karamɔgɔ dakuruɲɛ laban jumɛn bila ni ka dugawu k'an ye dakuruɲɛ laban min bɛ n bolo n'a don su sera ala bi yafa mumini bɛɛ ma diɲɛ fantan naani bɛɛ la fo n'a kɛra maa damadɔ ye maa fila minnu datigɛlen bɛ ɲɔgɔn na n'u ma yafa ɲɔgɔn ma f'a don su parce que latigɛ su don mɔgɔ minnu ka kan ka sa minnu ka kan ka balo ala ka kan ka hɛrɛ kɛ minnu ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ a don su mais n bɛna min f'i ɲɛna minnu datigɛlen bɛ ɲɔgɔn na ala tɛ yafa olu ma minnu kelen bɛ ka sinji tigɛ ala tɛ yafa olu ma minnu bɛ filankafɔya la jo sɔn na ala tɛ yafa olu ma donc ninnu n'a ɲɔgɔn siw donc maintenant dakuruɲɛ kelen min bɛ ne bolo ka ɲɛsin silamɛw ma u ka
abla ukuna kafo ambi jamana min gono jamana sengenen do ni sungolo ba ko sera do jabi o kalodo u bela jelen ka nyini ala fe ko ala ka nga jamana sumaya ka bendo akono fadi jugu min ba kono ala ka se ko banjo mina nu ya fo ala wallahi billahi tallahi ala ba jabi mais iye ko me fo ntse ka bo kuma kono fo nga certificat fo asidi Cherifla Usman Madani Haidara abe bara mina jamana in kono ani anaka nafulu abe ko ka jamana in de bara bi abe sengel femela abe toro femela jamana in dren no ka do ke dro ala ka shini kenen la bango nyimande ani ama aw ye munum beya Cherifla konna la ya aw kene be ka die lafiya bi na ka ni television soye die bebe ka aw laje bi ala ni Cherifla barika donc ka do ke aw ya rabbi ala ka barika ka here ke ka shini kenen di awma ka aw wasa ala ka kishi aw jugu toroma ka barika do anga sigila sanwo anga je kan imbara in kay nyogon fe ala ka sungol makolo se herela ka kun fori herela ka baraka do ana dente mun mulala ka dindu ma chete mun mulala ka chedu ma sote mun mulala kam suduma ya man azal jamila wa satra al qabiha wa lam yaghz bil jarida wa lam yatiku sitra wa ya azim al afwi wa ya satra tajawuz wa ya wasal maghfira wa ya bastal yadin bi rahma wa ya sami kulli najwa wa ya muntaha kulli shakwa wa ya karim as-sufi wa ya azim al manni wa ya muqil al asarat wa ya mubtadiyan bi nama qabla saqiha ya rabbi wa ya sayyidi wa ya mawliya wa ya ghataba as'aluka la tashawi khilqatana bi bala'i ad-dunya wa la عذاب النار برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام المرسلين والحمد لله رب العالمين kalo be ka bon ala taala bulu sungolo ma khunu ni adama kalo e ankara mo dabo ka siyama ko sungolo ma khunu ala kira ka kalo e ala kira ka kalo tumala afamu ni mi ma famu amisala surwani mi be ambulo bidro ça ko kalo in parrainage parrain ala kira de sallallahu alaihi wasallam sante melona kalo mi beke nyogon deme kalo mi beke abonya dira be dira ka sanga abonya dira anga Cherifla ma sandola abonya dira anga Cherifla ma samina o san kalo ni kalo to make kele o nyogona de do ni kalo in fana sanwo san ni kalo bonya den faya tale no kadi ala kira de sallallahu alaihi wasallam o de différence ale ni kalo to ni note o ni ko chama ke o ko nala abina fo ye boloma farake o kalo en ko nala ala kira sallallahu alaihi wa alihi wasallama ambe Allah taala de ala kana anni ro dogo ya kalo en ko nala ala ka kenya dama ka farifuni dama ka garzige dama anga se ga nyuma ya chama ke kalo en ko nala wala sa an sanueli an jelen skole jelen parli ameta do sungolo konnala o mi jurumu yafa kaloyi ame sigi ka anga almami ani an karamo al-imam Cheickna DIAWARA fo ka wala nyano aka chesrina ka wulika jola ani aka Cherifla kanunina ame do ke ay ka klaka do nyini afe ame sigi ka wera fana fo ka wala nyano hamunu tuslima ka jabara nu nyama ka Dine Baro le ni Dine Baro tetima ko wati shida jamana ko nan jamana ko ka ambe Allah taala de anni awi ala ka sigida na tawgira anni awbela jelina wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.